Joliba TV News filɛbaw ani radio Joliba lamɛnbaw an ka foli ni tanu bi ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na an b'aw fo dantɛ foli min na aw bisimila kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan kunnafoni gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ don o don ka tan tɛnɛ fo ka se jumadon ma limanaw kunnafoni sɛbɛn ninnu kunnafoniw de b'a kɔnɔ minnu bɛ jamanadenw olu kunnafoni an y'a kanu ka ye kɛnɛ in kan ka se ka a lakale bamanankan na walasa aw bɛ se ka tata ta la cogo min na o la gafew olu bɔra o caman b'an bolokɔrɔ bi sɔgɔmada in na gafe ninnu min bɛ tali kɛ indépendant b'a la challenger b'a la nouvelle horizon b'a la soir de Bamako les échos fo ka taa se l'essor ma ninnu de b'an bolokɔrɔ bi sɔgɔmada in na an bɛna minnu lakale aw ye min ye bakurunbaw ye ka jira k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen n'u kama ko modèle Mali fasidi sɛbɛnw kumana kan ale y'a jira k'a fɔ ko kalata minnu bɛ yen ni olu kan ka boloda min bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga maaw fɛ ko kalata minnu bɛ yen ni olu nafa ka bon olu bɛ se ka kɛ waati kofɔlen kɔnɔna la nka waati min ni o kun bolodara avril kalo tɛmɛnen modèle Mali maaw y'a jira k'a fɔ o kɔni kuma tɛ se ka kɛ o ka bilen fasidi sɛbɛnw kumana fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Dr Zumana Sako ale ye min ye Sénat faso hɛrɛ politique tɔn ɲɛmaa ye ale y'a jira k'a fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min n'u kama ko organique unique de gestion des élections ni o bɛna kalataw labɛn ko premier ministre ye o kuma min fɔ k'a ka sigi sen kan limanaw ko a bɛna fɔ hakilila ɲuman tɛ min ye kunnafoni sɛbɛnw ye o kumana min kan fana o ye k'a fɔ yɔrɔ bɛnkan sɛbɛn lawaleyali a kuma ka kan ka yɔrɔ minnu man ɲi ka se ka olu lajɛ ka kuma olu kan ni yɛlɛma bɛ don a la u ka don a la min ye sema maaw ye coordination des mouvements Lazawad u ka kuma lasela Mohamed Ould Ramadan ale y'a jira k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn ni a bɛ yɛlɛma olu tɛna kɔngɔma a baara foyi la nka olu bɛ fɛ ka min faamu Choguel bɛ fɛ ka min yɛlɛma nka a bɛ tila ka na ni sigikafɔ wɛrɛ kuraw de ye min ye kunnafoni sɛbɛnw kumana k'a jira k'a fɔ limanaw ko Mali foroba baarakɛla maa 4 bɛ yen a jala k'a fɔ miliyari 4 olu kɔni ye o kun ta ka bɔ a taayɔrɔ kan sabu u ka sara min bɛ d'u ma limanaw fɛn wɛrɛ taara ye u bolo minnu ka sara yɛrɛ tɛ kelen ye nin waati in na limanaw sirabakan kasara kɛmɛ ka gɛlɛyaba don an ka jamana kɔnɔ a jala k'a fɔ san 2020 tɛmɛnen maa 600 ni maa 22 olu de fatura sirabakan kasara ya sababu ye min ye maa 8,000 ani maa 200 olu joginna a ko siratigɛ ninnu na ko muso caman fana wulilen don muso jɛkulu olu ka fɛla tɛ dɔwɛrɛ ye ko cɛmancɛ fanga dɔ ka fara a kundama kan o de ye olu fɛla ye limanaw nin de ye bakurunba damadɔ ye kunnafoni sɛbɛnw kelen don k'o da don minnu na an bɛna an da don a la ka walawala aw ye an y'a fɔ ten sisan kunnafoni sɛbɛn l'indépendant an b'a daminɛ ni ale ye limanaw a y'a jira k'a fɔ a ka bi bɔli la ko Dr Ibrahima Sango a kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye premier ministre ye laseli min kɛ CNT maaw ɲɛma ni o ye gouvernement ka kuntilenna ye gouvernement bɛ ka baara kɛ cogo min na u ko min ma ko plan d'action du gouvernement yɔrɔ CNT maaw conseil national de transition maaw olu sɔnna a ma nka kalatako kuma b'a a kɔnɔ min ye jamana yɛrɛ baarali ka taa se lakanakow ni a ɲɔgɔnna caman ma ntɛnɛn tɛmɛnen na o kuma fɔra min bɛ tali kɛ PAG kɔnɔna la Dr Choguel Kokala Mayiga ale min ye premier ministre ye bi CNT maaw olu y'u bolo wuli ko u sɔnna a ma walasa jɛkulu min sigilen don jateminɛ na an ka jamana kɔnɔ yan mission d'observation des élections au Mali n'u k'a ma ko modèle Mali a ɲɛmaya bɛ Dr Ibrahima Sango ale de bolo a y'a jira k'a fɔ nin waati in na limanaw ko min bɛ tali kɛ an ka jamana faamaw bɛ ka laseli minnu kɛ a bɛ n'a fɔ laseli ninnu kuma dɔw u tɛ tali kɛ ɲɔgɔn na sabu n'i ye jateminɛ kɛ bi n'i ko i bɛ kalata labɛn an ka jamana kɔnɔ n'i ko i bɛ kalata ɲuman labɛn sabu kuma kelen don min kan o ye organique unique de gestion des élections a ka fɔ la a ko nin jɛkulu min ye nin ye n'a nana bila sen kan limanaw ko baaraw b'a la minnu bɛ yen ni olu tɛna se ka jɛ a ko siratigɛ ninnu na walasa n'i ye jɛkulu yɛrɛ ta k'a lajɛ jɛkulu caman de bɛ yen minnu bɛ u yɛrɛ sɔrɔ modèle Mali kɔnɔna la fasoden jama ka jɛkulu min ye société civile maaw ye ka taa se min ye AGICAD fo ka taa se Doni Bloc ani L citoyenneté droits humains inclusifs fo ka taa se fondation Twindi o maaw ma limanaw olu bɛɛ lajɛlen de bɛ nin jɛkulu in kɔnɔna la araba kunungo araba yɛrɛ utukalo tile 4 u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafonidilaw tɔgɔla soba la Bamako yan nɔ maison de la presse a kun de kun ye limanaw ka jamanadenw k'u lasɔmi k'a fɔ ko
plan d'action ni o fora ni abe talike samba flani mugani kele samba fla ani mugan ani fla gouvernement nyema premier ministre Choguel Kokala Maïga ale fe limana ni abina talike kalo wulon fla la anga jamana konnala ya Dr Ibrahima Sango ako model Mali ale koin koni ale ya jatemine kosebe ka laje min ba kono min mai ani min kan sabu samba flani mugani kele ani samba flani mugani fla limana atoma jamble CNT maw koni sona ama ka foko ka siradi Choguel Kokala Maïga ma limana aka barake o de la sa ni jatemine ke chamanje fanga maw ko adda ko kelina ka jira ka fo chamanje fanga limana wati de bala wati mini akanga da uma obetalike kalo wolon flala ami Dr Ibrahima Sango alega fola ako Dr Choguel Kokala Maïga anana kuma krengrengela kalata minun bulu dale do anga jamana kono abita chugo minuna bara kan labe chugo minuna gouvernement aye la selike o fanaka kajira ka fo yoro wati ukin fora mimbi talike avril kalo temenina samba fla ani muwa ani kele kalata kan labe chugo mina o nya fora ajalla ka fo referendum yoro kuma fora ko o kan labe mimbi talike octobre kalo tlet bisaba ani kele samba fla ani muga ani kele natoina mi conseil des collectivités ou conseil communaux conseil des cercles ou conseil régionaux ani conseil du district ou mimbi talike o afora ko obeke desamu kalo tle muga ani woro samba fla ani muga ani kele mi kalata flaye ni oye jamana kundi kalata ani wasaden kalata yi o blambe ka février kalo tle muga ani wolon fla samba fla ani muga ani fla kono ni taliko flana borala no kalata naliko flana yi limana o fana boludale do kabla kari mi martikalo tlita ani saba samba fla ani muga ani fla of kata fana kari martikalo tle muga samba fla ani muga ani fla wala Dr Sango ya jira ka fo ni jatemine ke anga sharia gafe minun bambulo nolu be talike kalata labena Mali konnala yanno limana atise ka nye fiu kasiga kalata nu kanin bela jileke limana chronogramme min fora no kalata labenu ye kasika ke ni wati kofole konnala Dr Sango aye do fara kuma ka aya jira ka fo wati min fora gouvernement fait limana wati tina sega laboli reke fiu ka kasega kalata nu labe ka se inafo maubika kono chumna odi hukumu konnala ni jatemne ke mimbi talige politiki ton chama bebi minu ni olu yere ya jira ka fo ka fara hali model Mali olu beleje le ka hakila ukira kilinye ko gouvernement e hakila min di ka fo bina barake ni hakila pe ka PAG konnala no programme d'action gouvernementale ni jatemne ke ajala ka fo ni anga jamana kula tike chakeda ina fo institution nu lu sengado akola ajala ka fo fana hali organique unique de gestion des élections limana ale fana blalila senga ko Choguel ama nyefoli ken shila ka seka jeya badi mauma mabu seka famia soro abara utabulu la chumina odila Dr Ibrahima Sango hakilla jiginke ka fo ko ni watina mi article 2 protocole mi ni obe CEDEAO ka hakil sharia konnala ako ni kibi yelamani fenfe buluda kelengerenela kalata ko nasira nuna limana o baraka ngake yani kalata reche kaluworo ko yani kaluworo ka kon yani kalata nye wala sa ni jatimne ke o tabulula mi Dr Ibrahima Sango ayajira ka fo transition min ban kunabi ye la seli minke kuka kalata buluda anya fo chugo mina sisan ka ke wati nuna limana chamanje fanga aka gelen abulo aka sega kalata nunke ni wati kofole nuna Dr Ibrahima Sango ya ka kuma kunche ni miye oye ka fo organique unique de gestion des élections no ye je kulu krengreni minga nga kalata nun labe limana ko be kon miki tafo ala bi ma chama bente akola be miki tafo ala maini limana aini mbo fasidi sebe mikono kwa mako l'indépendant au bunyabi kuna fonila nantura fasidi sebe mkono la limana ambido fasidi sebe mkono kwa mako le challenger danye folo yere la anga ministry koron ni limana we Dr Zumana Sakoye
limana aya jira k'a fɔ organique unique ko fɛn dɔ bi fɛn min ni limana hakilila ɲuman tɛ ka da mun kan k'a jira k'a fɔ ni ko bi organique unique ta k'i bi kalata labɛn n'a ye bi min ye SENAS faso hɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye Dr Zumana Sako ye a y'a jira k'a fɔ limana a bɛna kɛ fɛn ye bi fɛn min ni transition maaw olu tɛna se ka jamanadenw wasa kalata ninnu taabolo la min ye Sogɛli Kokala Mayiga ni Muktar Wan min ye Dr Zumana Sako ye a ko ale y'a fɔ ni cɛ fila ye k'a fɔ ko organique unique de gestion min filɛ n'u u kɛmɛ k'a ta nege ko f'u ka kalata labɛn n'a ye limana ale y'a f'u ɲɛna k'a fɔ a tɛna se ka kɛ wa baara dɔ fana n'u ko k'u b'a kɛ a bɛna kɛ baara ɲaaminen don dɔ la a kɔlɔlɔ limana a tɛna taa ka jamana to n'i ye jateminɛ kɛ Dr Zumana Sako a y'a jira k'a fɔ kabi fanga dafirila mɛ kalo tile 25 tɛmɛnen in na olu yɛrɛ ye communiqué dɔ kɛ juin kalo tile 22 k'a jira ko min ye organique unique de gestion des élections ko k'a fɔ hakilila min ni hakilila ɲuman tɛ wa u y'a fɔ ko politiki mɔgɔ caman bɛ yen k'olu sɔnna a ma o kuma olu SENAS faso hɛrɛ olu ma sɔn o kuma in ma sabu n'i ye politiki tɔnw lajɛ olu SENAS faso hɛrɛ kabi transition sigira ni organique unique de gestion des élections ko kuma fɔra olu ma sɔn a ma olu y'a jira k'a fɔ kalata labɛnna ni jɛkulu kɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ kalata labɛn i n'a fɔ seni n'a ɲɔgɔnnaw san 1996 san 1997 san 1998 limanaw fo ka na se bi ma ko kalataw labɛnna gɛlɛya ma don a la n'a fɔra ko u bɛna organique unique de gestion des élections ta ko ka kalata labɛn n'a ye bi olu tɛna sɔn a ma wa olu yɛrɛ fɛla tɛ Zumana Sako ni maa min bɛ Zumana Sako dɔn limanaw kabi démocratie fanga nana san 1991 maa min ye démocratie kɛlɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ a kelen pe bɛ bi danaya bɛ se ka da maa min kan fasiri ka kuma la min bɛ se ka jamanadenw jigi fa sabu a mana bɔ ka kuma o kuma fɔ limanaw a mana i bolo sin yɔrɔ min na ko tile bɛ bɔ yen nɔ a ko an ka sariya sunba min bilala sen ka limanaw san 1992 a jirala k'a fɔ o hakililaw kabi san 1960 fo kana se sisan ma limanaw ka se démocratie fanga sigili la an ka jamana kɔnɔ min ye Zumana Sako ye u mana bɔ a ka parti mana bɔ ka kuma o kuma fɔ limanaw i b'a sɔrɔ a kuma a bɛ tali kɛ tiɲɛ de la SENAS faso hɛrɛ bɔlen filɛ u ka secrétaire général ka laseli min kɛra Sumana Tangara ale ka ɲɛfɔliw la ko SENAS faso hɛrɛ kabi san 1991 olu bɛ jɔyɔrɔ min na o ye démocratie fanga bɛ se ka kɛ bɛɛ a kana kɛ maa damadɔ ka jamanadenw ka hakilila ta ka baara kɛ n'a ye k'a sɔrɔ dun a ma kɛ ni jamanadenw ka hakilila ye olu b'o de siraka bi sabu ko ne ye jateminɛ kɛ maa ye démocratie kɛlɛ in kɛ i b'a sɔrɔ a caman bɛ yen bi limanaw u y'u kɔ don jamanadenw na ka taa ni sira wɛrɛw ye min bɛ kɛ ni u yɛrɛ ka nafa ye nka Zumana Sako limanaw k'ale tora a yɛrɛ ka hakilila kan o de la bi a ko organique unique jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min ye nin ye n'a ale de kan ka kalataw labɛn limanaw k'olu fɛla tɛ wa Sogɛli k'a bɛ wele bila a ma a ka segin a kɔ nin baara in na kuma ye nin dɛ limanaw an ye nin bɔ le challenger kɔnɔ a bonya bi kunnafoni na n'an tora fasiliti sɛbɛnw lakalili la an bɛ don fasiliti sɛbɛn kɔnɔ u k'a ma ko Nouvelle Horizon ale kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn min ni o bolonɔ bila an ka jamana kɔnɔna na accord pour la paix et la réconciliation n'i ye jateminɛ kɛ utukalo min filan kunna nin ye ale ntɛnɛn tɛmɛnen na tile 2 n'a tile 3 min bɛ tali kɛ Sogɛli Kokala Mayiga ale tun bɛ CNT maaw ɲɛma Dr Sogɛli Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko accord pour la paix limanaw ko sigi bɛna kɛ a kunna ka larawe ka lajɛ hakilimaya yɛrɛ la min bɛ tali kɛ bɛnkan sɛbɛn min b'a kɔnɔna la ni o man ɲi ani min b'a kɔnɔ ni o ka ɲi baara ka kɛ ni o ye a bɛ fɔ o de ma ko relecture intelligente et consensuelle de l'accord de paix limanaw ka b'a kuma fɔra ka ban yɔrɔ bɛnkan sɛbɛn furadama maa minnu da b'a la o ye marifatigi jɛkulu kɔrɔw ye i n'a fɔ mouvement de l'Azawad coordination de mouvement de l'Azawad n'o ye SEMA maaw ye olu ka kuma lasela yɛrɛ bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ni o ye Mohamed Ould Ramadan tarata utukalo tile 3 tɛmɛnen san 2021
télévision dɔ sanfɛ an ka jamana kɔnɔna yan a y'a jira k'a fɔ ko olu tɛna u kɔngɔma accord kuma n'a fɔra sigi ka kɛ a ka kuma ka k'a kan fɛn min man ɲi o ka ta ka bɔ a la walima min ka ɲi o baara ka kɛ ni o ye o tɛna kɛ olu ka ban sababu ye nka olu bɛ min fɔ accord ko la bi Choguel Kalenkan ye n'o ye premier ministre ye ko f'a ka bɛnkan sɛbɛn ka sigi ka kɛ a kunna minnu b'a la ni olu man ɲi minnu b'a la ni olu ka ɲi a ko bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ a yɛrɛ b'o ɲɛfɔ a ka sariya sen 65 na a ko maa maa bɛ yen ko i bolonɔ bila sɛbɛn na gouvernement wo bamacimakɔrɔ wo communauté internationale wo ni maa ma ko a bɛnkan sɛbɛn ne bɛ fɛ nin yɔrɔ in sigi ka kɛ a kunna a ko yamaruya dilen don ma accord yɛrɛ de bɛ yamaruya di a maa minnu bolonɔ bila sɛbɛn na nka fɛn kelen bɛ a la min ye Mohamed Ould Ramadan ale ka fɔ la a ko ni sigi kɛra bɛnkan sɛbɛn in kunna san 6 bi a bolonɔ bilala halisa limanaw fɛn caman bɛ bɛnkan sɛbɛn in na o sɛnɛ ka lawaleya ni an ko an bɛ sigi k'a kunna kokura limanaw k'a bɛna fɔ an y'a ta yɔrɔ min na an y'a bila yɔrɔ min na an bɛna ta ye a bɛna fɔ san 6 kɛra ko min na a kɛra i n'a fɔ foyi ma kɛ wa maa wɛrɛw bɛna sɔrɔ tuguni maa minnu bɛ yen ni olu kɔngɔmalen don bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna la fɛn minnu b'a kɔnɔ ni o ma olu ja olu fana maa kelenw bɛna tila ka u sigi nin ma ne ja jamanaw k'a bɛna kɛ paraɲa fila ɲɛfɛ paraɲa kelen kɔfɛ yɔrɔ o tɛna kɛ o ye kɔta de ye o tɛ ɲɛta ye hali min bɛ tali kɛ jɛkulu bɛ yen ni o ye mouvement d'inclusivité maaw ye olu fana y'u fɛla fɔ Boubacar Sidiki Ould Talad mouvement d'inclusivité ale y'a jira k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn ka sigi ka fɔ ka kɛ a kunna ko o ye olu fɛla ye nka olu kɔni fɛla ye min ye ko in na n'i y'a bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ lakana kan na jamanaden minnu bɛ yen ni olu tɛ lakana kɔnɔ bi olu ka se k'u yɛrɛ sɔrɔw ka yakubaya bɛn badabada min ni jamana mago b'o la bi basigi min ni jamana mago b'o la bi o kɔni de ye olu fɛla ye n'o tɛ k'a fɔ ko sigi ka kɛ bɛnkan sɛbɛn kunna nin ka bɔ a la nin ka don a la o t'olu fɛla ye sabu san 6 kɛra ko min na a tora ten san jamanadenw u fana ka lafiya n'o tɛ limanaw kalo 7 min ni o tora camancɛ fanga bolo limanaw ni Choguel ko kala Mayiga ko u na sigi kɛ bɛnkan sɛbɛn kunna k'a lajɛ a ka larawe min b'a kɔnɔ o man ɲi o ka bɔ a la min b'a kɔnɔ n'o ka ɲi o ka to a la limanaw sema maaw y'a jira k'a fɔ a bɛ na ni baara kura wɛrɛw de ye baara minnu ni olu bɛna an segin kokura ale ye fasiri sɛbɛn kelen Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ limanaw Mali ni Tchad jamana fila in bɛɛ lajɛlen bɛ n'a fɔ u bɛ bɛ ka fɛn kelen de b'u bɛɛ lajɛlen kun ka bi sabu bɛɛ lajɛlen bɛ camancɛ fanga de hukumu kɔnɔna la bi o la Tchad ani Mali jamanaw tiɲɛ kelen min bɛ Tchad bi o tiɲɛ kelen o de bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ o la o de hukumu kɔnɔ yɔrɔ min bɛ tali kɛ olu fana fɛ yen Conseil national de transition o fana bɛ olu fɛ yen n'o ye CNT o CNT ɲɛmaaw olu de nana an ka jamana kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la don min ni CNT maaw y'o sigi kɛ u ni Choguel Kokala Mayiga ka plan d'action du gouvernement ka hakilila jamana taabolo kan o de la u fana nana ka na lajɛ Mali bɛ k'a ta kɛ cogo min na Mali bɛ k'a ka camancɛ fanga labaara cogo min na ani an ka député minnu bɛ yen ni olu bɛ CNT kɔnɔ limanaw olu bɛ ka baara kɛ cogo min na ka se k'u ka baara taabolo lajɛ ka u ladege ka se ka taa o kɛ u fana fɛ yen o de la u ka ɲɛmaaba maa min tun b'u ka ciden ninnu ɲɛma ni o ye Jean Bernard Padar ye ale fana ye comité ad hoc de sélection des candidatures ni o y'u ka CNT maa minnu bɛ yen ni olu bɛna sugandi ale de ye o ɲɛmaaba yɛrɛ ye limanaw ani ciden minnu nana Mali kɔnɔna la yan dɔwɛrɛ tɛ ka na lajɛ min ye an ka CNT ye o baara bɛ ka kɛ cogo min na an ka camancɛ fanga yɛrɛ o baara bɛ ka taa cogo min na sabu Tchad kab'u ka jamanakuntigi ni o Idriss Déby Itno ye jamanaw kaba ale bɔnɛna a lin na min ye camancɛ fanga ye o cokora Tchad jamana kan yɔrɔ ka kɔn bi ɲɛ Tchad ni Mali yɛrɛ teri jamanaw don ka tɛmɛ ni an ka jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Bokar Keita min ye septembre kalo san 2017 o tile 12 n'a tile 13 min y'an ka jamanakuntigi Ibrahim Bokar Keita ale kun ye taama dɔ kɛ ka taa Tchad jamana kan limanaw dɔwɛrɛ kun tɛ Tchad ni Mali jamana fila in bɛɛ lajɛlen bɛ Sahel de kɔnɔna la wa u ka miirina kelen ye mun ye o de ye ka
majugu kɛlɛ n'o ye terroriste n'u ye ka bɔ Sahel jamanaw kɔnɔna la. Limanaw o de teriya n'o badenya tora senna fo kana se bi ma camancɛ fanga min ye o bɛ Tchadikaw fɛ yen o fana bɛ anw fɛ yan nɔ u ka maa min bɛ n'an y'a fɔ tɔgɔ fɔ sisan Jean Bernard Padar ale yɛrɛ nana a n'an ka jamanakuntigi colonel Assimi Goïta u ye ɲɔgɔn ye ka se ka ladilikanw ni ɲɔgɔn ma yɔrɔ ka kɔn bi fana ye min bɛ tali kɛ colonel Assimi Goïta waati tɛmɛnenw na ale tun ye an ka ministre min b'an ka kɛlɛcɛw kunna colonel Sadio Kamara k'a bila ka taa nin jamana in ka Tchad jamana walasa ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ baara ɲɔgɔnya bɛ se ka tɛmɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na jamanaw dɔwɛrɛ tɛ Tchad ani Mali jamana fila in bɛɛ lajɛlen hakilila de ye kelen ye bamanciya wale kɛlɛli la camancɛ fanga min b'u fɛ yen ani min bɛ anw fɛ yen u bɛ se ka kɛ kelen ye cogo min na wa u ka ye kɛnɛ ka Mali kɔnɔ la yan ka u sigi ka min bɛ tali kɛ CNT ani premier ministre ye hakilila falen min kɛ ni bolowuli kɛra sɔn kɛra Choguel Kokala Mayiga ka baara taabolo ma min ye Tchad jamanaw ka cidenw ye u nana k'u sigi o kɛnɛ fana kan limanaw baara min kɛra u ye faamuya sɔrɔ a la u bɛna taa baara kɛ ni o fana ye Tchad jamana kan wala Mali ni Tchad limanaw jamana fila in bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna kabi waati jan Sahel kɔnɔna la dɔwɛrɛ tɛ limanaw min ye Sahel ye bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ bamancimaw olu de ka wulikajɔ ka bɔ yɔrɔ kofɔlen na yɔrɔ G5 Sahel u ye ɲɔgɔn sɔrɔ o fana kɔnɔ Mali ni Burkina ka taa se Mauritanie ani a ɲɔgɔnnaw ma ani Niger walasa ka se ka bamanciya wale kɛlɛ kuma in nin dɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon de kɔnɔ aw bonya bɛ nin kunnafoni la n'an tora fasidi sɛbɛnw lakali la an bɛ don min ye le soir de Bamako ale kɔnɔ soir de Bamako kuma na limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko cakɛda dɔ bɛ an fɛ yan n'u kama ko office central de lutte contre l'enrichissement illicite o tɛ dɔwɛrɛ ye o limanaw foroba baarakɛlaw minnu bɛ yen ni u bɛ sɔrɔ kɛ sɔrɔ min tɛ u halala ye u ka kalo sara kɔfɛ i b'a sɔrɔ u bɛ sɔrɔ kɛ limanaw sɔrɔ ninnu a dagosi de ka bon nin cakɛda in de sigilen don o kama ka se ka baarakɛlaw k'u kɔlɔsi ni i ye fɛn sɔrɔ min tɛ ta ye limanaw ka se ka o sɛgɛsɛgɛli kɛ k'o da sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan o la o tile ɲɛmaaba n'o ye docteur Mumuni Gindo ye ale de ye ɲɛfɔli dɔ kɛ sigi dɔ senfɛ sigi min ni limanaw docteur Mumuni Gindo a y'a jira k'a fɔ ko dossier saba bɛ yen dossier saba min bɛ an ka foroba baarakɛla saba kuntilenna kan ko olu sɛgɛsɛgɛra limanaw ka taa ye k'a fɔ u bolonafɛnw ani nafolo min b'u bolo a bɛ taa jɔ miliyari 4 ɲɔgɔnna la o don n'i y'u jateminɛ ka sɛgɛsɛgɛli jateminɛ kunnafoni min n'a dira Oakley ɲɛmaa fɛ Mumuni Gindo a ko dossier saba in sɛgɛsɛgɛli kɛra i b'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na ka a kungo n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na ka taa ye k'a fɔ limanaw foroba baarakɛla fonctionnaire maa saba bɛ yen minnu ni limanaw fɛn min b'u bolo i b'a sɔrɔ u ka kalo sara kɔfɛ caman de farala kan walasa n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ t'i jɔ sefuvali miliyari 4 de la bi soir de Bamako ka kuma la a ko sariya min bɛ yen n'o bɛ Oakley yamaruya a ka nin sɛgɛsɛgɛli in kɛ a ko u ye sɛgɛsɛgɛli in kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na o de la min bɛ tali kɛ fonctionnaire maa saba in n'o ye jamana ka foroba baarakɛla maa saba in ye bololafɛn minnu b'u bolo n'o ye sow ye a n'a a ɲɔgɔnnaw limanaw ko n'i ye kelen yɛrɛ ta k'a lajɛ misali la i b'a sɔrɔ misali don kalo o kalo ni a ka kalo sara bɛ bɛn 200,000 ma n'i ye a sɛgɛsɛgɛli daminɛ a ka baara daminɛ waati min na fo kana se sɛgɛsɛgɛli tugura nɔfɛ waati min na limanaw i b'a sɔrɔ n'i y'a ka kalo sara bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan foyi ma bɔ a la o bɛ t'i jɔ 25,000 walima 30,000 la nka ni min taara ye e bolo o ka ca ni o ye o bɛ t'i jɔ miliyari n'a kunkanfɛn na limanaw ko ɲɛfɔli kan ka kɛ o ko la o de la office central de lutte contre l'enrichissement illicite ɲɛmaa n'o ye docteur Mumuni Gindo ye a ye ɲɛfɔli min kɛ a ko maa fɔlɔ min yɛrɛ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra ka ɲɛsin o ma o ye inspecteur de service sécurité sociale ye maa dɔ min ni limanaw sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bolo ma jalakima bɛ a ka n'a fɔ sariya ma a ɲangi fɔlɔ jalaki de tugulen don a nɔfɛ a bɛ fɔ o de ma ko présomption d'innocence tɔgɔ fɔ yɛrɛ ma a tɔgɔ ma fɔ nka a jirala k'a fɔ limanaw ma ko fɔlen sɛgɛsɛgɛli min kɛra so 17
o de yira bolo siso 17 min ye so saba wɛrɛ ye min ye siso ye a ye olu yɛrɛ feere ka ban ka taa se dugukolo dɔ ma limanaw a ye o fana feere fo ka taa se bolimafɛn 4 o fana b'a bolo a ye olu fana feere sɛgɛsɛgɛli daminɛnen n'i ye o bɛɛ lajɛlen nafolo fara ɲɔgɔn kan o bɛ t'i jɔ miliyɔn 900 a n'a kunkanfɛn de la sɛgɛsɛgɛli min kɛra limanaw n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ Mumuni Gindo y'a jira k'a fɔ u ye sɛgɛsɛgɛli guwan fo kana se kokura so 20 ɲɔgɔnna fana o tilala ka ye a tigi bolo mobili 4 ani min bɛ tali kɛ sefa wari miliyɔn 969 n'i ye jateminɛ kɛ limanaw a foroba baarakɛla kelen a ka ye baara daminɛ san 2014 kana se san 2019 ma limanaw i b'a sɔrɔ a ye nafolo min fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ ka sara kɔfɛ ko bi t'i jɔ miliyɔn 63 ɲɔgɔnna de la o ye ni sara yɛrɛ n'i ye sara fara ɲɔgɔn kan nka n'i ye limanaw a ye nafolo min yuruku k'o da miliyɔn 63 ma o bi t'i jɔ miliyɔn 969 na yɔrɔ miliyɔn 63 ani miliyɔn 900 olu cɛ ka jan ɲɔgɔn na min ye maa filanan ye ni o fana ka dossier taara ka bila sariya ka bolo kan ko so 18 a yɛrɛ bɛ si so min kɔnɔ n'o ye R+3 ye o so kɔnɔna la min ye piscine dɔ ye n'o ye maaw b'u ko ji min na so kɔnɔna la o bɛ o kɔnɔna la ka taa se a yɛrɛ bɛ si so min kɔnɔ limanaw o jɔ nafolo o bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 400 na n'i ye jateminɛ kɛ Mumuni Gindo a ka ɲɛfɔliw la a ko u ka sɛgɛsɛgɛliw waati maa kofɔlen u taara ye k'a fɔ a ye so 3 fana feere wa ko villa dɔw fana b'a bolo ACI la villa kelen bɛ yen o yɛrɛ bannen don pewu sɛgɛsɛgɛliw daminɛnen ko a y'o feere miliyɔn 10 a yɛrɛ wolodenw ma min ye dugukolo minnu bɛ yen ni so ma jɔ o la fɔlɔ o 18 bɛ yen limanaw o ma feere fɔlɔ o b'a bolo ACI 2000 la maa kofɔlen a jala k'a fɔ villa caman fana jɔlen b'a bolo ACI 2000 la limanaw ko maa kofɔlen 3 in n'o ye fonctionnaire 3 in u kɔni u y'u ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen ta ka taa di kiiri tigilamaw ma sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ale bolo ma ale fasiriti sɛbɛn kelen ni o ye Suwadi Bamako ye limanaw a ko Mali diinɛ ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ n'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ kuma dɔw la o bɛ to ka na o ni ɲɔgɔn cɛ sigi dɔ kɛra kɔsa in na diinɛ ɲɛmaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la laɲini kɛra ko conseil islamique maaw de fɛ o de la o conseil islamique ale ye laɲini kɛ ko ni jamana kura bɛ jɔ olu diinɛ ɲɛmaw olu sen ka don a la a kɛra sababu yɛrɛ ye sigi in senfɛ min ye docteur Mamadu Kone ale min ye ministre ye min ɲɛsinnen don an ka diinɛko bɛɛ lajɛlen ma limanaw ale ka tiɲɛ dɔw fɔ diinɛ ɲɛmaw ye sabu diinɛ ɲɛmaw fɛla ye min ye limanaw i mana jamana fɛn o fɛn ta politiki siraw fɛn o fɛn mana kɛ jamana ko la u sen ka don o la hali ni jateminɛ kɛ kalanden minnu bɛ yen n'u bɛ mɔri kalan kɛ u sen ka don jamana baaraw la ka taa se n'i ye jateminɛ kɛ hali conseil na o conseil islamique ye sen don u ɲɔgɔnna sigafɔ min na a bɛ n'a fɔ o conseil islamique u bɛ fɛ k'u da don jamana bɛnkan minnu bɛ yen olu la min ye Mamadu Kone ye ministre min bɛ yen n'ale bɛ diinɛ ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ko diinɛ ɲɛmaa dɔw yɛrɛ a ɲin'a fɛ ko kalo o kalo ko ka nafolo di olu ma a ka jaabi kɛra mun ye ko nafolo t'ale bolo jango k'o di maa ma ale nakun ye mun ye diinɛ ɲɛmaw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ diinɛ ma bɔ diinɛ na an ka jamana kɔnɔ o de la a fɔra ko Mali ye pays laïque ye a ka se ka tiɲɛ fɔ diinɛ ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ a ye jateminɛ min kɛ kɔsan yɛrɛ la diinɛ ɲɛmaa dɔw bɛ yen limanaw olu ta kɛ bɛ kuma kalanta dama fɔli ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma o dun o t'an ka diinɛw o to o kɔfɔ limanaw e ko an ti kunnafoni bila nin kan yan an sera ka min lakali aw ye bi waati yɛrɛ bolo ma hali n'a sɔrɔ an ye minnu fɔ aw ye bakurunbaw la an ma se k'an da don olu la nka waati yɛrɛ ma an bɛ kunnafoni sonsoro yan an sera ka min lakali aw ye o ye nin ye an b'a fɔ aw ni ce a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ